foro fotigɛra kayira denw hakili latigɛra pepewu. mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan commune 1 dugutigiw tɔgɔ la ka fara an ka coordinateur kan n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye Muhamadu Ɲare a fari man d'a la bi ale ka kuma de bɛ n da k'a lase bɛɛ lajɛlen ma foli fɔlɔfɔlɔ k'an b'o lase Usmane Madani Haidara ma a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ kabini kunu fo bi a dɔnbagaw bɛ jama in na kabini a kununama fo kana bila bi la donc an b'o foli n'o barika da ka a ye a ye jɔyɔrɔ min fɛnɛ sɔrɔ nin ye an bɛ Ala deli a baara kɛko ɲuman na ka jɛɲɔgɔn ɲumanw k'aw bolo baara in a bɛ se ka sabati cogo min na o bɔlen kɔ ye groupement an b'a ɲɛmɔgɔ fo a n'a dankan bɛɛ lajɛlen o mana bɔ yen alimami fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka da nayibuw kan an balaka minnu bɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da an bɛ foli lase an ka maire ma k'an ka commissaire fo mɔgɔ minnu yɛrɛ ye Haidara dɛmɛbaga jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an ka foli na an ka barika da b'u ye Haidara mana ɲa cogo o cogo ni jɛɲɔgɔn ɲuman tɛ yen baara ti ɲa an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka jɛɲɔgɔn ɲuman Ala k'o d'a ma denmisɛnnin minnu b'a nɔfɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'a d'a ma an bɛ Ala deli jamana bɛ cogo min na bɛ ale bɛ Ala ka basigi na jamana kɔnɔ u bɛ cɛsiri min na an tulo b'a la an ɲɛ b'u la u bɛ kuma min fɔ an tulo b'a la an ɲɛ b'a la hali bi u ka dɔ fara kan u ka n'u kɔfilɛ an b'a ɲini silamɛw fɛ silamɛw ka bɛn u ka bɛn u ka kan kelen fɔ u kana kɛ kan fila fɔla ye n'o kɛra an fana ɲɛjɔyɔrɔ de ye olu ye ko caman bɛ a bɛ cɛ n'olu da don a la dɔrɔn a bɛ ɲɛ o kuma la u ka t'u ka kan kelen kan an b'o ɲini u fɛ an bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmɔgɔ an ka foli b'a ye an ka barika da b'a ye a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ commune 1 na yan bi nin kɛnɛ in kan yan an ka foli bɛ bɛɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da Ala ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la ya rabbi Ala ka wuli hɛrɛ la foli bada o b'an ka karamɔgɔkɛ ye ale bɛ Ala k'an n'a dɛmɛ ani jama bɛɛ lajɛlen journaliste an ka foli b'a aw yɛrɛ ye a bɛ baara min na ya rabbi an ka foli b'a Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma Ala k'a ka kira bonya kosɔn bidon hɔrɔma kosɔn sala ala Muhammad maa n'i ko Ala i ti fɔ o kɔ dɛ maa bɛ fɔ jatigi min kɔ o tɛ masa in ye ni Sirif Madani ka jɛ a ka ca san 60 ye kabini ma muso furu an b'a kɔ fo kana bila bi la a ma kuma fila fɔ ko Ala ni Ala nana silamɛw ka ɲɛmaaya ta k'a kalifa a la n'a bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan Mali ɲamakala bɛɛ lajɛlen bɛ y'o kɛnɛ kan parce que maa tigɛlen t'a la o tuma k'a fɔ ka dugawu kɛ jamana ye ŋaniya min b'aw kɔnɔ ka taa jamana ma ya rabbi ma Ala k'o sabati Ala ka jamana in k'a sago ye kiraba in kanu kosɔn komi ɲɔ ka ca wula an tɛna kuma caya nka danga bɛ a bɛ dakurunya fila fɔ hakɛto b'a ka salala Muhammadu Dagamaisa Amadu Dagamaisa Assalamu alaikum A'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim an bɛ barika da Ala ye Mokhtar i ka bonya kɔnɔ Cheikh Ousmane Madani Haidara quand tu appelles les musulmans ils vont venir pourquoi toute votre carrière durant vous avez dit ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si le groupement des leaders religieux du Mali se disent on va se retrouver pour parler de paix, prêcher la paix, pour que la paix et le vivre ensemble viennent au Mali, ça ne nous surprend pas parce que devant, il y a un grand musulman qui s'appelle Cheikh Ousmane Madani Haidara. Haidara, les griots du Mali sont venus répondre à l'appel pour vous dire de jour comme de nuit, quand vous vous levez, nous sommes là avec vous. En 2012, vous avez décidé d'aller dire à l'Europe la vérité. Vous avez pris votre avion vous-même, votre logistique vous-même pour aller et défendre le Mali dignement. C'est Ousmane Madani Haidara qui était devant. Haidara, les griots du Mali sont très fiers de vous. Que le bon Dieu vous bénisse
bénir le Mali. On vous remercie. Merci beaucoup. Nga foli baw ye silamɛya foli balimaya foli ne bɛ kɛnɛ min kan bi n ye ciden min ye Mali jelikuntigiw bɛɛ lajɛlen n'o ye Ben Sherif Jabate o ka ciden a ko a ma se ka yan sɔrɔ a ye n bila ka na a ka ci lase kuma surunya la a ko n ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ni jeliw tɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Usmane Madani Aidara ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn ko Ala ka sini kɛnɛya d'i ma i bɛ Mali silamɛw ɲɛmɔgɔya min na ko Ala ka sini kɛnɛya d'i ma Ala k'a tɔgɔ duman d'i ma Ala k'a hɛrɛ caman d'i ma o tɛmɛnen kɔ a ko silamɛw welela ka na ni min na tɛmi min don silamɛya tɛmu don tɛmi min don bɛn tɛmu de don ko n'i ye silamɛw wele k'u kana fɔ k'an ka bɛn ko kuma foyi wɛrɛ t'o kɔ Ala ka kuma de y'o ye ko ka o lase aw ma o kuma min ni o ci donna da ka n'o lase aw ma k'a diyara a ye k'a bonyana a ma k'a bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo jeliw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la hakɛto b'a la sela ma Kuyate ene baraji Cheikh Seydi Ousmane Madani Haidara a fɔ ko ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma nabaga bɛɛ tenitigiw polisiw gendarmew gardiw fɛn fɛn bi yan ni sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na a ka kɛnɛ k'a yakubaya Seydi Ousmane Madani Haidara ko ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya alimamiw ko k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn sisan an bɛ a ka représentant ye n'o ye Jakadiya Sangare n'a bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ka gɛrɛ inshallah ka na a ka commune na a kana maaw bisimila ni Ala sɔnna. Muhammad wa ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye kɛnɛ in sɔrɔ bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka alimamiw bɛ yan an b'u fo an ka dugutigiw bɛ yan an b'u fo an ka député bɛ yan Bulkasum Touré an b'a fo monsieur le commissaire an b'a n'a ka jama fo sapeur pompiers bɛ yan journalistes bɛ yan an bɛ fɛn fɛn sera kɛnɛ in kan yan bi commune 1 mairie tɔgɔ la an b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin ne y'a ye bi Mali jɔlen b'a sen kan nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnna caman de kɛra ka tɛmɛ an karamɔgɔ a n'an ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Ousmane Sherif Madani Haidara n'a ye an wele k'an ka na an bɛ na parce que an kan ka na depuis kun na sini kunu fo bi kumakan kelen de don tiɲɛ wa tiɲɛ de bɛ laban an karamɔgɔ ka kɛ au conseil président ye o ye tiɲɛ sira taamale de ko caman tɛmɛna don caman tɛmɛna ko caman kɛra nka a bɛ laban tiɲɛ de la tiɲɛ ye jumɛn o ye Ala ta de a labanna Ala ta la commune 1 maire tɔgɔ la commune 1 maire bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in sigili la ani ka dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye a fari man d'a la a bɛ lafiya la nin wagati in na an bɛ dugawu k'a ye halisa Ala ka kɛnɛya d'an ma n'o ye commune 1 maire ba ye ani ka kɛnɛ in sigibaga k'a bɛɛ lajɛlen fo maa maa cɛsirila ka na se bi ma k'a bɛɛ lajɛlen fo ka foli laban an ka karamɔgɔ la n'o ye Ousmane Sherif Madani Haidara ye ko Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala ka mɛn silamɛw jigiya kɔrɔ an bɛ fili kuma la ka dan nin yɔrɔ in na assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. O tɛmɛnen kɔ naba bɛɛ lajɛlen cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ye wele bila silamɛw ma an ye wele bila fasoden ɲumanw ma an ye wele bila faso kanunaw ma a bɛɛ lajɛlen y'an ka wele jaabi komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an tɛna mɔgɔ ta o tɔgɔ ma
nga kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani mɔgɔ dɔw ye baara kɛ kabini a ko in daminɛ fo kana se bi sigi ma an b'olu fo k'olu waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka dugutigiw b'o la ani kumatigiw ani an ka honorable Bulkasum Ture a y'an bonya ni yɔrɔ in nali ye kosɛbɛ ka fara nabaga bɛɛ lajɛlen kan ani an ka alimamu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn wele yɛrɛ kun ye jumɛn ye ni ala sɔnna a ma kumatigiw u da bɛna don wele kun na nka anw ta ye kuma ɲɛbila de ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali bɛ taabolo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya hali n'a ma kuma dɔwɛrɛ kan an ka commune 1 commune min ne b'a kunna yan degun min bɛ commune 1 kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a kalama hali sisan an bɛ yɔrɔ min na misiri dɔ datugulen bɛ commune 1 kɔnɔ san 4 misiri ma dayɛlɛ kɔsa in na misiri dɔ fana bɛ yen hiji yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la o alimami wulila ka bɔ alimamiya la a ma sigi fɔlɔ o mankan bɛ hali sisan an b'o la o ye alimami kunda ye don o don commissaire filɛ nin ye Tapa Jalo don o don a b'an wele n'a ma fɔ dɔ y'a muso faga fɔ dɔ y'a den faga bɛɛ bɛ kɛ an yɛrɛ commune 1 kɔnɔna na donc o la an y'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ jama jigi ye olu de ye hadamaden n'i kamana ganna i bɛ hakili sigi sɔrɔ yɔrɔ min na i b'i ɲɛsin ma o tuma na hakili sigi yɔrɔ ye an ka cɛkɔrɔbaw de ye ne o ɲɛmɔgɔba ye Sherif Usmane Madani Haidara ye an k'u kana kuma jama fɛ nin ye ko minnu ye jama ɲɛjɔyɔrɔ olu ye n'olu kumana hadamadenw hakili bɛ sigi o kun kɔnɔna na an b'o o kuma yɔrɔ de kɛnɛ kan a bɛna daminɛ commune 1 na ni ala sɔnna ma ka Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa se Mali région bɛɛ lajɛlen ma o tuma na an b'a ɲini ala subahana taala fɛ kɛnɛ in sigira hɛrɛ la cogo min na yarabi ala ka kɛnɛ wuli hɛrɛ la o cogo la boliboli min bɛna kɛ ani kuma minnu bɛna fɔ bi yarabi ala ka sabati dusukun kɔnɔna na an karamɔgɔ an k'u ka kuma lamɛn ka baara kɛ n'a yarabi ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ fana ye ala k'o kɛ kira ba in kanu kosɔn video la hɔrɔma salli ala rasul billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan u ye n wele titre min na sisan o ye UNAFEM ye o ye national ye mais UNAFEM communal ne ka commune kɔnɔ nin bɛ ka kɛ yen de donc ne bɛ n waso n'o ye n bɛ barika da ala ye ka barika da sababu ɲuman ye n'o y'an karamɔgɔ n'an ka président ye Sherif Usmane Madani u ye thème in fɔ anw musow o y'anw nikanko de ye parce que bɛn ni bɛn ma kɛ a bɛ digi muso de la a bɛ digi ale cɛ de la a bɛ digi ale balimakɛ de la a bɛ digi ale den de la muso jigi ma ban wa donc n'an sigira o kɛnɛ kan ko k'a fɔ ka duwawu k'o la k'o basigi sabati région bɛɛ la réunion bɛɛ la commune bɛɛ la an bɛ duwawu de kɛ ala ka ko in sabati ala ka sabati ala ka jama wuli hɛrɛ la bɛɛ ka duwawu kɛ jamana in ala ka jamana sumaya ala ka sumaya a bɛ sumaya fɛnɛ duguba fɛn o fɛn jamanaba fɛn o fɛn kobaw de kɛra la maa ko ka di fɛ karamɔgɔw yɛrɛ bɛ yan inna ma'al usri fa inna ma'al usri ala ka limaniya d'an ma wa salatu wa salam rasulullah a bɛ yafa ma. إخوتي الكرام أحييكم بتحية أخوية ودية صادقة ويلي إعلامكم بأننا جينا تلبية لهذا الحفل الكريم جينا تلبية لدعواتكم من أجل هذا الحفل الكريم لذلك يسرنا أن نعبر عما في صدورنا من الفرحة والسرور من أجل هذه الحفل الكريم أمبل ما أم تغنيني كابو الشيطان ما نو يكرني فني وتمنن كفى أم أنغا كمين لسيني على تغبركاي على مي ني هنا لابولين تجدو على مي ني لاهر هنا كركلين تجدو
n'o bɔra yen sali caman ani kisi caman ba an b'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi kan ani a ka somɔgɔw ani a ka sahabaw ani maa o maa tugur'u la ni baara ɲuman kɛli ye ka taa se alqiyama don ma n'o bɔra yen tanu bɛ ala ye ala min ye an yamaruya ka nin weleba in k'o lamina n'o ye an karamɔgɔ a sharif usman haidara ka wele ye nin jamakafo min n'a y'a dabɔ hɛrɛ samani de ma ka se jamana ma n'a y'a dabɔ tɔɔrɔ ɲɔni de ye ka bɔ jamana ma an nana ka na wele in jaabi ayiwa an bɛ ala deli a y'o ŋaniya ɲuman min siri ka ɲɛsin jamana in ma ala k'an n'a dɛmɛ o baara la ayiwa tɔɔrɔ min bɛ jamana in kan ani jamana in bɛ lafili min na ani jamana in bɛ kamanagan min na ayiwa a y'a dabɔ o lawuli min kama an'o ɲɔni min kama ala ka baara in kɛ o ye ayiwa an bɛ kuma an b'a kuntala surunya nɔ jama kuma a ka gɛlɛ an ma wagati dɔw o kosɔn an bɛ kuma in an b'a ɲɔngiri yan nɔ an ka ŋaniya ɲumanya a n'an ka foli a n'an ka barikada a ɲɛsinnen bɛ an karamɔgɔ ma min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛba in nin kɛnɛ barikalen k'a dayɛlɛ hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame masatanu ka barkada masamni tanu ka masam barkada ka ka selan kundigi Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam lam yale ci ka ke hine dan fen bela jelema ala tan no ko fe ala barkada len ko fe na selan kundigi Muhammadu ka ame al-islamé fo ame bi sigi mina groupement leadership musulman du Mali a bureau national ka sigido groupement bureau e ñogonye ke jusqu'à présent ma précisé mo yo ka famu groupement président jusqu'à présent Chérif Ousmane Madane Aidara de groupement président a kɛra au conseil président ye k'a to groupement président la mana ma dafa fɔlɔ donc a bɛ continuer ni groupement ye fo ka taa se ni wagati min bɛnna an yɛrɛ ma nin ye walawalali a ka kan a ka di mɔgɔ ma parce que a ɲininkali bɛ ka caya dugu kɔnɔ groupement ni sigili la ni mun kama maa o maa bɛ jamana in kalama n'a président n'o ye Chérif Ousmane Madane Aidara ye depuis jamana binna crise kɔnɔ n'i kɛra diinɛ ɲɛmaa ye i bɛ kuma Ala tɔgɔ la i bɛ kuma Alakira tɔgɔ la i bɛ faso min kɔnɔ Ala ka hakɛ ani Alakira ka hakɛ jamana basigi a n'a hakili sigi o kan ka k'i ka hami fɔlɔ ye jamana o jamana n'a basigilen tɛ diinɛ baarali lafiya ni hakili sigi la a tɛ se ka kɛ gɛlɛya o gɛlɛya n'a nana jamana in kɔnɔ Chérif Madane n'a ye groupement président ye a da donna a la kuma dɔw bɛ yen o démarches bɛ kɛ o tɛ jama kumaw ye o tɛ fɔ kɛnɛw kan fɛn min ye faamaw ye o fɛn min ye parti politique opposition fara majorité kan fɛn min ye an ka ambassadeurs ye fɛn min ye jamana wɛrɛ mun bɛ na n'o ye MINUSMA ni barikaniw ye o ani caman bɛ sigi ka kuma jamana hakilila kan ka ɲɛfɔli k'u ye jamana hakili kan Chérif Madane tɛ kuma a yɛrɛ ka du kunkanko kuma la a tɛ kuma ka tɔn kunkanko kuma la a bɛ kuma jamana kunkanko kuma de la ni maaw bɛ ye mais wagati dɔw bɛ yen fana a ka kan baara minnu bɛ kɛ ni jamana bilala kɔnɔnafili kɔnɔ a bilala kɔnɔ gan kɔnɔ o ye jamana baara fana de ye Ala ye jamana bonya di maa minnu ma n'Ala ye bonya ni diinɛ tɔgɔ ye a ka kan mɔgɔw mago b'u ka kumaw la n'u ka hakililaw la hakilila min b'u fɛ jamana ko la ka se k'o fana fɔ mais an b'a préciser dɛ politique ko baaraw jamana bɛ démocratie jamana de kɔnɔ minnu ye parti créé u b'u ka politique kɛ mais diinɛ mɔɔw fana jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ baara don bɛɛ b'i ka baara kɛ ka sɔrɔ si ma don si ka hakɛ kɔnɔ mais diinɛ mɔɔw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ politique mɔɔw kan parce que an hakili la politique mɔɔw fana b'u yɛrɛ ye diinɛ mɔɔw de la u bɛ seli diinɛ mɔɔw de kɔfɛ olu de b'u ka denkundi olu de b'u ka furusiri kɛ o de y'a to n'a ye fɛn fɛn wele crise fɛn fɛn nana an ye opposition wele ka majorité wele ka CEMA wele ka plateforme wele an y'a fɛn fɛn wele Chérif Madane Aidara fɛ u nana lamɛn mun y'a to u nana lamɛn a ka so parce que a ka rôle ye min ye a tor'o kɔnɔ parce que nin fanga nin fɔ mɔgɔw ye Ala tɛ maa si bonya i yɛrɛ kɔ n'i b'a fɛ mɔgɔw k'i bonya
i ni yɔrɔ ni jɔyɔrɔ ye min ye to kɔnɔ ala ye place yɔrɔ min di ma yɔrɔ ma o t'olu bolo n'i ye nin kɛ ala b'i dɛmɛ i ka baara bɛ sabati i bolo bɛɛ b'a kalama bi jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ye maa min diya a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a tɛ maa min diya a bɛ jiginna jamanadenw kɔnɔ gannen don danayabaliya bɛ jamanadenw ani jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sedukɛ da bɛ don a caman na a tɛ nin caman fɔ mɔgɔw ye jamanakuntigi n'a ye wagati o wagati jamanadenw ka hami a b'a fɔ jamanakuntigi ye a b'a fɔ premier ministre ye ɔ a wariya baarali n'a baarabaliya sa ale tɛ gouvernement a t'o baara kɛ dɛ mais kuma dɔw la fɛnɛ ni mɔgɔ kɔnɔ guwalen don n'u mɔgɔ b'i kumakan na fɛnɛ n'i ma kuma a bɛ kɛ ko fɛn bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ mankun ko i ka complicité ye wagati dɔw la a bɛ bɔ a bɛ kuma dɔw fɔ an ka jamana marabagaw k'olu faamu maa minnu bɛ n'ala ye jɔyɔrɔ d'a ma ni fɛn minnu maɲi kuma dɔw la a b'olu dɔw dénoncer o tɛ k'a fɔ a bɛ jamanakuntigi contre la o tɛ k'a bɛ parti politique contre la k'a bɛ majorité walima opposition contre la o ye wajibi ye ala ye jɔyɔrɔ min d'a ma k'an k'o fɔ parce que a bɛ kɛ sababu ye ka hakili sigi ni fɛn nati jamanadenw yɔrɔ ka dɔn maaw bɛ yen mun b'u kun ka bɔ kuma fɔ groupement ye nin sigi n'a bɛ mun na jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn an ka jamana faamaw ye dialogue politique social u y'a sigi jamana kɔnɔ dagamɛnsa ninnu bɛ o bolo b'a la u bɛ primature la an bɛ yɔrɔ min na bi blocage bɛ yen gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ danayabaliya bɛ yen a ka kan groupement président hakilina minnu b'a la ka se ka jamanadenw wele k'i adressé k'a ka kuma fɔ jamanadenw ye baara kun fɔlɔ ye daminɛla commune 1 na a bɛ kɛ commune bɛɛ la a bɛ kɛ région na ni moyen y'a permettre fɛnɛ u bɛ déplacer ka taa jamana kɔ kan k'an ka hakili diinɛmaw hakili jumɛn b'u la u b'a fɛ jamana ka taa cogo di k'a ɲɛfɔ ni Seru Madani ka guide y'a ye n'a ka bilasirali ye parce que fɛn dɔw bɛ yen wajibi jamana basi na hakili sigi kama a da tɛna don o la k'o walawala jamana kɔnɔ o ye jamana yɛrɛ ka basigi sécurité kɔnɔna ye mais fɛn minnu bɛ se k'a fɔ n'ala ye kuma d'a ma sa a bɛ olu dɔw fɔ maaw k'a faamu a tɛ kuma k'a fɔ k'a bɛ maa dɔ contre la mais wajibi réalité dɔw bɛ f'i k'a fɔ jamanadenw ye minnu ye danaya d'a kan 90% 95% musulman bi ala ye olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaya kalifa la groupement ɲɛmaya don mais ala ye au conseil fana ɲɛmaya d'a ma donc a bɛ entité belebeleba de représenter jamana in kɔnɔ donc a ka kuma minnu bɛ fɔ a bɛ kuma minnu fɔ normalement kumaw kan ka taa kɔni jamana faamaw bolo jamana politique maaw bolo k'a da la k'a fɔ ale sɔnna k'i yɛrɛ bɔ politique kɔnɔ k'a to a ka minɛn kɔnɔ mais a ka kan fɛ k'a ka kumakanw ta ni hakilila minnu bɛ n'an ye ninnu fɔ n'ala nakira sɔnna groupement ka baara bɛna kɛ nin de kan n'ala nakira sɔnna commune 1 y'a fɔlɔ ye a bɛna kɛ commune kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na ani région na ani cercle la ani an bɛna voyager ka taa jamana kɔ kan fɛnɛ an bɛ min fɛnɛ fɔ faamaw ye dialogue social minnu bɛ ka kɛ u ma groupement impliqué a la dɛ u k'a to diinɛmaw fɛnɛ k'u ka hakililaw k'u ka faamuyaw di n'o nin kɛra a bɛ hakili sigi ni basigi nati an hakili la gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ala ka dalen kɛ ala ka jisuma bɔ a kan ala ka hakili sigi di jamana ma ala ka Seru Madani Haidara min y'an ka ɲɛmaa ye bi groupement ma aw de ko an bɛ taa sira kɔrɔ min kan ma kan ka maa bonya ma ka fisa maa ye n'i ye maa min bila i ɲɛ k'i ka ɲɛmaa don n'a ye fɛn min fɔ i kan ka labato n'a ko maaw a ye bɔ aw jija n'a ko a ye bɔ a nɔfɛ o y'an ka faamuya cogo ye an bɛ ala deli ala ka barika dɔ sigi in na maa o maa nana yan Seru a bɛna kuma minnu fɔ n'ala nakira sɔnna a mɛnni ko ɲuman a n'a faamuya ko ɲuman ala k'o di lamɛnbagaw ma ani lakalita ɲininaw ma a n'a laseli ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye a kɛ sallallahu alaihi wa sallam